Famabna talike mina oye Mali Burkina Niger ulu boli Sierra kwa machale do Ablaye Job aletume television sola kuna sini aya ira ka boko sigi ko kumate ala tukuni sorra suka kiri bulo minye obara ye opme kunu kiri tige akume manani kun afara nani bolu ka worolla miye masegiye ore kanga nyiringa baro ulu kera kunungo Bamako kuru tribunal special mogo ka bara make kunu ya ira ka boko kirimu nganga tika ko blara tarata natala kulugoro ka ofe dira ni no tara soro nyega konnana aba uyomine minye conseil communal de la jeunesse banamba ko okoni makura sigira okuna demsanu ngandula timi be sa no vacances ka beni kenya sinsin buremo fana damnena France ale dasira Espagne fait fla ani kelen kunungo euro demi-finale la minye copa demi-finale ye awkache ayese soro kunu fla ani fu Canada nyekoro niye utato e finale la tukuni inafo samba fla mugani kele kan éliminatoire ko be damne septembre noko munao coupe de l'Europe begata copa begata munao fana tanga coupe d'Afrique ta odete olube ku tata fana parce que kafu moko kanga jatemina de ke FIFA ni kafu ulute FIFA tnana calendrier di mogoma kiki ka kuputa maintenant alete bolonda wati mi ifana bitaka wati bi bolonda ndere mun mamulo jor musa ko samnya be mogo fona kara stade ado ede sino ko ni bolonda ndere sans ka mogo bal et puis samnya la coupe d'Afrique re kadire yoro mun me labe ngwa yoro be labe pour que ça bolonda ou te bolonda neji ni fona yefea olu mogo ko no tna jouer ou ka laje parce que avec coupe d'Afrique fana sanga do alawo nunu flani awa mogo nunu copa mogo nunu olu fe ibadwa wallahi bolontan tiare ne be bolontan min do bolontan njere ki ninfli o de copa ekibu cité son be ba fasaja abe tuwa France tuwa Europe nunu ba nasinasiu ye non ni ya ye fi yere ba do ngabo ko chena nunu ka bolontan ibe ekibu bati yere ba ko jonga la ka mbora nunu bolo chukodi aywa farali kana ta na famara fe ni ye andonga ye songmada ina Mali alen Malawi kulu ka nganyo sura septembre kalo na ta ina ka be ke 26 mars la ona ka anga ko damne choyi aywa o demsonu nga kupu mumbora ka tansisa no e monter ko AS Douane moko ka bo siga so le réserve ke ka ira ka foko première division joueur le contrôle bon na la sonama mi Saïd Jara Soubaye ana ale na nyoko soro pour ka se ka préparer la tika di moko mani ko inga bolonda ne afa o yana sa on fait
a bɛ fiyɛra yanni championnat ka daminɛ nin bɛ k'i la a bɛ k'i la i tɛ jouer san wɛrɛ nin na an b'i bɔ nin na n'i ma nin kɛ n'i ka tɔ ma sɔn ma n'i ma sɔn a bɛ fiyɛ k'a kɛ k'a monter sero la monter bɛ mana kɛ Bamakɔ nin yan Bamakɔ ni Kati région jumɛn bɛ yɛlɛ an ka taa n'a ye. Keba maa min ma ba tigɛ o kana i bara bɔ ji la su la kelebetɔ ale bɛ yɛlɛ ba bosolen na nka banabaatɔ fana taama yɔrɔ tɛ kaburu dɔ ye dɛ diɲɛ ye donibatigiw ta ye diɲɛ ye tɔgɔtigiw ta ye diɲɛ ye maabaw ta ye wa diɲɛ yɛrɛ sigilen don min kan i ka k'i yɛrɛ ye k'i cɛsiri sɔgɔma in na saniya anw ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna keba kunu n taara maa fo n nana a dɔgɔtɔrɔso tɔgɔ fɔ nka n ko n bɛ don ɲɛgɛn na tumukisɛw ni ɲɛbɛrɛw ni fɛnw ye n kunbɛn n bɔra n ye ɲɛgɛn filanan dayɛlɛ fɔlɔ n yɛrɛ ka fisa n'o fana ye n ye gardien ɲininka ko ko mɔgɔ minnu bɛna banabaatɔ kɛrɛfɛ ko olu de ka fɛn nin ko chɛfu ka ɲɛgɛn min kɔfɛ ko n ka taa ye ko yen de jɛlen don o min jɛlen k'o ye patron yɛrɛ dɔgɔtɔrɔw don yɔrɔ ye ala ka nin ɲɛda yen fana kan dugu ɲaman bɛɛ de bɔlen don ka na jigi ka ji woyo kɛ ka t'o to kɔnɔna na k'o fana fa tɛp ne ko cɛ ma n k'a ka ɲi n ko jalaminɛ dɔrɔn kun don a bɛ hakili jigin mun na dɔgɔtɔrɔso saniya ko nin waati in na yɔrɔ caman bɛ nɔgɔ nka min ye dɔgɔtɔrɔso ɲɛgɛn ko ye ani anw yɛrɛ ka jamalajɛyɔrɔw ɲɛgɛn ko ye misiriw b'o la batokɛyɔrɔw b'o la n'i ma farati n'i taara i bana bɛ segin dɛ yɔrɔ bɛɛ tɛ ko CICB koyi n'i ye dɔgɔtɔrɔso ta k'u lajɛ bi tiɲɛ na i bɛ masaya segin Ala ma fini kan ka ko yɔrɔ min finiw kan ka da yɔrɔ min maaw kan k'u ka baara kɛ yɔrɔ min musojigiyɔrɔ ninnu kɔnɔnaw ngoro de dalen don a la jata koli ni yɛrɛ denw bɛ se cogo di ka bɔ nin kɔnɔ k'olu ka tila ka se ka kɛnɛya tuguni dɔgɔtɔrɔso ba ka dɔgɔ bi Mali kɔnɔ i bɛ se ka don min na ka taa k'a fɔ alihamudulilayi yan jɛlen don yan saniyalen don n ye ɲininkali minnu kɛ ko anw minnu bɛna banabagatɔw fo ko a dɔ bɛ anw na k'anw bɛ minɛnw kɛ mananinw kɔnɔ ka na n'olu ye o mananinw ni mɔgɔw tilara u b'olu fili muso dɔ bɛ yɔrɔ furan kɛ n taara dɔgɔtɔrɔso min na a ko k'ale bɛ yen yɔrɔ in ko tile kɔnɔ siɲɛ hakɛ ma hali ale yɛrɛ t'a da dɔn nka n'o terasi kana n'a karoma yɔrɔ in fana bɔra a la n'i jiginna kuru kɔnɔ a bɛ k'i ɲɛna ko ɲamanbɔnyɔrɔ kura de dayɛlɛlen filɛ nin pubɛliw falen fo k'u dayɛlɛ dimɔgɔw bɛ finfanfin na maa tɛ se ka don ɲɛgɛn na dɔgɔtɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ yen olu ka yɔrɔ minnu fana kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye bi nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔlen don Mali dɔgɔtɔrɔsobaw a bana degun dɔ ye ni kɛnɛman taara i ni bana bɛ segin u ko ko minnu bɛ sigi banabaatɔw kɔrɔ k'olu fana sen bɛ a la sabula ko n'i ye olu to yen n'u cayara olu ka finiko u ka minɛnko u koyɔrɔko ko bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ doni ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kan ko k'a sɔrɔ maa kelen bɛ se ka to yen min bɛ to banabagatɔ kɛrɛfɛ wa fana diɲɛ fan tɔw la maaw b'u mago don dɔgɔtɔrɔso la cogo min anw ta ye n'an mago b'a la don min na de
ama fo ka me wuli ka taa lajɛ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ko olu ma min faamu k'a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko ulu kelen pe de ta ye dɔgɔtɔrɔso ye a jɛya ko mana fɔ a baara ko mana fɔ ko k'a sɔrɔ yɔrɔ tɔw la bɛɛ de bolo bɛ don a kɔrɔ bi dɔgɔtɔrɔso kɔnɔnaw u ni dɛmɛ ka kan dɔgɔtɔrɔso u ka saniya ko kan ka lajɛ maa caman bɛ yen bi olu bɛ taa bilasirali ni fɛnw na nka degun min yɛrɛ bɛ yen n'o kɛlen don k'a ko bɛɛ lajɛlen gɛlɛya kosɛbɛ o ye k'a fɔ jɛya yɛrɛ waleyaw jɛya taabolo o ka dɔgɔ an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ sanuya mun kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ taabolo ye o degun bɛ yen dɔgɔtɔrɔw bɛ gants don olu bɛ protège don nka hali o protège n'o gants o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ olu yɛrɛ sirannen don fana sabula i bɛ baara kɛ hukumu min kɔnɔna na yɔrɔ min na i bɛ yen tuma bɛɛ a jɛya ko a kan ka k'i taala ye nka ni e yɛrɛ tɛ se i bɛ mun de kɛ waati dɔ la maa dɔw tun wulila k'olu bɛ dɔgɔtɔrɔsow furan k'a baaraw kɛ o ma bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ baara mun kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ wa i b'a dɔn ko an ka dɔgɔtɔrɔso bɛɛ don a fitinin fara belebeleba kan nɔgɔko in ɲɔgɔndanw dun bɛ k'a la san o san a bɛ fɔ ko nin dɔgɔtɔrɔso in ka ɲi nin ka fisa ni tɔw ye nka o bɛɛ n'a ta fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a la an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka nin ko in lajɛ sabula maa caman bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko dugu caman bɛ yen bi ni dɔgɔtɔrɔso sigira ni dɔgɔtɔrɔso bɛ baara kɛ tan cogo la dugudenw jamanadenw ka tɔnjɛkulu olu fana bɛ fara dɔgɔtɔrɔso kan ka lasaniyali kɛ o bɛ kɛ jɛkulu ye minnu b'o ɲɛsin a ma tiɲɛ yɛrɛ la k'a baara kɛ ko nka mun b'anw fɛ yan waati min na ni maa min ni jɔyɔrɔ b'o bolo o bɛ jɛkulu dɔ sigi sen kan ka fɛn dɔw kɛ a tɛ bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ dɔw fana bɛ yen olu b'a fɔ k'olu ye dɔgɔtɔrɔ teri ye olu ye dɔgɔtɔrɔ dɛmɛbaa ye i bɛ taa sɔrɔ directeur min bɛ yen o kɛlen don ka marché dɔ di dɔ ma o bɛ taa mɔgɔnin dɔw wuli k'olu tile fila saba dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ baarakɛlaw ni hakɛ min ka kan u bɛ kumaniya olu ma u ka jɛya walew la k'o ta k'o di olu ma olu fana b'u furugu k'u sigi baara foyi tɛ se ka kɛ minisiriso k'a lajɛ an terimuso a ka nin ko in ta ba la tiɲɛ don a bɛ wulikajɔ la hali kunu an y'a ye a ye minɛn caman di ko furakɛliw ka kɛ ni a ye nka nin waati in na bamakɔ bɛɛ nɔgɔlen nka dɔgɔtɔrɔsow ta ka jugu dɛ dɔgɔtɔrɔsow ta ka jugu yɛrɛ wa min yɛrɛ bɛ maaw yɛrɛ kamana guwan o de ye k'a fɔ n'i taara a bɛ fɔ mɔgɔw ma a kana taa caya a ka banabagatɔw da la i b'a fɔ k'o de b'a tɔ juguya banabagatɔ kɔrɔsigiba o bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 la olu bɛɛ lajɛlen bɛ to kuru kɔnɔ siyɔrɔ tɛ aw bolo aw tɛ se ka si banabagatɔ kɛrɛfɛ bɛɛ tɛ se ka don banabagatɔ dalen don yɔrɔ min n'aw bɛɛ taara to yen ten aw bɛ to kuru kɔnɔ yɔliyɔli la don o don aw bɛ tobili na kuru kɔnɔ aw bɛ finikow la yen aw bɛ baara wɛrɛw la yen aw bɛ taa dɔ de fara olu ka nɔgɔ kan olu bɛ fɛ baara ka kɛ cogo a tɛ se ka kɛ ten cogo la a ka gɛlɛn dɛ f'an yɛrɛ k'a lajɛ wa e dun ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na an ka dɔgɔtɔrɔso fitinin ni belebelebaw kɔnɔ yan an ka sigidaw ta fana bɛɛ bɛ ten dɛ sisan a sera fɛɛrɛ yɛrɛ de ka ɲini a ka bɔ dabiri fɛɛrɛ ninnu na an ye minnu ye ka tɛmɛ maa minnu ka baara don parce que min ye kɛnɛyaso fana saniyali o fana ye maa dɔw de ka baara ye minnu ka baara yɛrɛ don u k'u ɲini k'u bila a la u ka se ka baara in kɛ min ye jamana ye dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna lafiya ka na a kɔnɔ nɔ tɛ nin waati in na a ma nɔgɔn amara an bɛ t'e fa fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na an b'a fɔ n ko o bɛɛ n'a ta an bɛ foli bila Gabriel Ture baarakɛlaw ma olu ye wulikajɔ caman kɛ nka dɛmɛ min n'u tun bɛ k'a ɲini u m'a sɔrɔ u ma dɛmɛ sɔrɔ dɛ fɛɛrɛ
fɛɛrɛw fɛn fɛn n'u y'a tigɛ n'u tun kan ka dɛmɛ a la u m'a sɔrɔ maa minnu b'a kɔnɔ olu de b'a ɲɛdɔn wa n'i taara maa ta ka na sogolo olu kan tile fila yɔrɔ furannaw olu tɛ se ka baara kɛ dɛ. an bɛ taa fan fɛ Amara, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kunnafoni tɔ la. Ablaye Diop ale tun bɛ Mali télévision soba la kunna sini a ye dantigɛli kɛ Mali, Burkina, Niger olu ni CEDEAO ka ko a y'a yira k'a fɔ ko waleya min kɔni filɛ nin ye ko sigikɔn t'olu fɛ yen tuguni kɔfilɛ k'olu t'o la tuguni. Jamanakuntigiw ka lajɛ min kɛra n'o o y'u ka lajɛ fɔlɔ ye Nigerkaw fɛ yen juillet kalo tɛmɛnen tile 6 ko kuma min fɔra ko bɛɛ lajɛlen y'a faamuya. Diop ka kuma na jamana 3 in u jɛra de k'a fɔ ko min ye CEDEAO kɔni ye olu n'olu tɛ baara kɛ tuguni ko sabula tuma min na degun bɛ olu kan olu ka dugudenw bɛ ka fa CEDEAO ma deli ka dɛmɛ kelen ta ka ɲɛsin olu ma marifa kelen tɛ yen olu ka jamana kɔnɔ CEDEAO tɔgɔ la fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ yaasa jamana bɛ se ka kisi cogo min na degun ma Diop ko o ma deli ka kɛ ko n'o y'a sɔrɔ maaw de ko sisan ko nin jamana ninnu se t'u ye u tɛ fɛn t'u bolo bololankolon don k'u to yen k'u ka fantanjɛ kɛ k'a lajɛ comme fɛn tɛ u bolo u k'u to yen. Diop ko fana k'u ye a kɛ confédération ye min na k'o ye ɲɛbila baara ye ko confédération in kɛkun ye min ye yanni fédération ka sigi u ye fɛɛrɛ belebeleba 3 ta jamana 3 in bɛna jɛ ni o ye k'o kuma fɔ a ko a bɛ maaw hakili lajigi Nations Unies ka ɲɔgɔn ye tɛmɛnen in na Mali ale kumana Niger tɔgɔ la Burkina kɔni kumana ko nka ko zen min ye diplomasi ko ye n'u kan ka kuma u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka kuma kelen fɔ sɔrɔdasiw ka ko u bɛ jɛ ka kelen fɔ min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye ka sɔrɔ yakubaya k'u bɛna jɛ ka o baaraba 3 kɛ ɲɔgɔn fɛ confédération ale hukumu kɔnɔna na ko wa ko nin kelen o kelen bolofaramisɛnnin caman de bɛ o la minnu kan ka sinsin jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Diop ko nin waati in na ko maaw k'a bila u kunna k'a fɔ ko a ko jamanakuntigiya bɛ Mali de bolo o kɔrɔ minisiri minnu bɛ yen n'olu kan ka nin baara ninnu kɛ olu yɛrɛ kan k'u yɛrɛ dɔn bi min ye jamanakuntigiw ka lawaleyali baara ye o kun bɛ Mali minisiriw de bolo min ye kɛnɛya minisiriw ye o min ye wolomasiri tabaw ka minisiri ye o min ye dɔgɔtɔrɔ kunnafonidilaw ka minisiri ye o nin bɛɛ lajɛlen u k'a bila u kunna k'a fɔ ko jamanakuntigi ale ye laɲini minnu kɛ ani jamanakuntigiw bɛnna mun kan a lawaleyali bɛ anw de bolo bi an de kan k'an sigi a kuma na. Kunnafonidila ye Diop ɲininka ko a y'a mɛn ko CEDEAO ko a bɛna n'a ka visa bali Mali, Burkina ni Niger jamanaw la. Diop ko CEDEAO ye lajɛ min kɛ ko a sɛbɛn ale y'a kalan k'a ban ko a t'a kɔnɔ ko nka ko hali n'u jɛra k'o kɛ k'o kan k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye a tɛ jamanadenko la a fɛla tɛ jamanadenw ka hakilina ye min ye dugudenw ye olu ye wulikajɔ min kɛ yaasa ka se k'a fɔ ko ka AES sigi sen kan yaasa lafiya bɛ se ka don u ka jamanaw kɔnɔ cogo wolomasiri tabaw ka gun kan ko o de y'olu taabolo ye. A ko bɛɛ k'i sigi ni gɛlɛya ye dɛ ko k'a fɔ k'an bɛna nin kɛ ten ko gɛlɛya t'a la wa ko kuma kɔni tɛ yen dɛ ko gɛlɛya bɛ ye a la ko wa ko n'u y'u ka passeport n'u ka fɛnw tigɛ ko n'Ala y'a kɛ o kɛra don min n'u y'o décision ta don min ko jaabi min kan ka di ko olu na o di nka an bɛ yɔrɔ min na bi o ma kɛ maaw kana taa u bila u yɛrɛ kuma fɔli la fɔlɔ mais n'a nana kɛ labɛnw kɛlen don fɛɛrɛw tigɛlen don yaasa ka se k'o kɛ. A ko min ye jamana ninnu ye olu tɛna kumaɲɔgɔnya tigɛ u n'u cɛ koyi jamana si tɛ yen ko olu bɛna kumaɲɔgɔnya tigɛ n'u cɛ taabolo dɔ de b'olu bolo n'i bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔ a bɛ baara kɛ n'i tɛ baara kɛ o la a tɛ baara kɛ ko hali CEDEAO filɛ nin ye ani AES bɛ baara kɛ o u bɛ baara kɛ ni kuntilenna mun ye ko olu bɛ fɔ ka dan tigɛ ka ban de. Diop ko min ye nin waati in na ye maa caman jɔrɔlen don maa caman sirannen don ko yalama u bɛna se ka nin kɛ wa ko maaw ka da u la ko nin jamana kelen o kelen se dɔ bɛ a ye fɛn dɔ bɛ a bolo baara dɔ bɛ se ka kɛ a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na mais u bɛna fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ fɔ o de ma ko force bɛna se ka jɔyɔrɔba kɛ. Diop y'a yira fana k'a fɔ bi ko olu bɔra CEDEAO la kun min na k'o de ye k'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ t'a yɛrɛ bolo ko maa wɛrɛw de bɛ yen n'o ye diɲɛ seleke naani maabaw ye
k'olu de bɛ CEDEAO senkɔrɔma dondo k'a bila ka waleyaw kɛ ko n'o tɛ ko bi tɛ ko kabini kuma jumɛn olu ka jamana saba bɛ nin degun ninnu kɔnɔna na ko wa ko bi ko olu kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye CEDEAO do CEDEAO tɛ o olu ni CEDEAO tɛna se ka taa ɲɔgɔn kɔ nka a kan ka kɛ bɛrɛ ni sɛ minnu kɔnɔna na o nana la dantigɛ don nataw kɔnɔna na min ye Mali ministre des affaires étrangères ye a ko Burkina ni Mali ni Niger k'olu kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma kun min na a kun fɔlɔ yɛrɛ lakana bɛ se ka sabati cogo min na ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o jaabi la bi ko k'a fɔ ko Bamacɔla ni juguya wale kɛbagaw k'olu ka se sɔrɔ wa k'o tɛ se ka kɛ ko nka ko min kɔni ye CEDEAO ko ye k'an k'o bɔ an hakili la k'o segin kɔ t'o la tuguni ko nin y'o bannen de 11 ont fini 11 ont terminé Ablaye Diop a tun bɛ ORTM na a ye min fɔ a kuma la belebelebaw de ye nin ye AES yɛrɛ ka lajɛbaw kan ka kɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye baara minnu kan ka kɛ AES ko hukumu kɔnɔna na o fɛɛrɛw n'o dabaliw fana tigɛlen don o hukumu kelen kɔnɔna na an ka minisiri min bɛ kunnafonidi ko kunna n'o ye Alihamudu Agi Iliyɛni ye ale ye ja conférence dɔ kɛ u b'a fɔ o ma ko visio conférence k'i to yan ka kuma ɲɔgɔnnaw fɛ an ka jamana CEDEAO AES jamana ninnu kɔnɔna na Alihamudu Agi Iliyɛni ale n'a ka maa mafalenw tun bɛ yen min ye Burukinakaw fɛ yen Iritanba Jean Emmanuel Ouédraogo na ale y'u ka kunnafoni minisiri ni seko ni dɔnko ye ka taa se u ka fɛnkɔrɔ mara yɔrɔw ma u ka minisiri min fana bɛ yen n'o ye Zerbo Saba nin ye ale bɛ u ka digital ko kunna ministre communication électronique ale b'o kunna Burkina Faso kaw fɛ yen Sidi Mohamed Araliyu ale ye Niger ka ministre la communication ni poste ye k'olu de kɔni ye ja bɔ kɛ ka ja bɔ sa yaasa ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o kuma ɲɔgɔnya senfɛ sa ko a ye tali kɛ min na kosɛbɛ o ye jamanakuntigiw ye laɲini minnu kɛ o laɲini hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko kunnafonidi ko k'o don ba la u y'a yira k'a fɔ k'u ka kumaw senfɛ sa u bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan yaasa jamanadenw bɛ se ka kunnafoni cogo min confédération yɛrɛ kan ka baara kɛ cogo min a maɲɔgɔnlanw a dɔnnaw a kan ka ye cogo min a ka taamasiyɛnw n'a ka kow bɛɛ lajɛlen kɛcogo ko olu kɔni bɛna o baaraw kɛ kunnafonidila minnu bɛ anw jamana ninnu kɔnɔna na jamana ta ni kɛnyɛrɛye taw bɔlɔlɔ sanfɛla maaw ko u bɛna ɲɔgɔn ye belebeleba kɛ Bamakɔ kɔnɔna dɔgɔkun nata in kɔnɔna na yaasa ka se ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o bɛna kɛ AES kunnafoni dicogo ye a bɔnɛ bɔcogo a ɲɛfɔcogo télévision kan bɔlɔlɔw kan arajow kan journaux kɔnɔna na site internetu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ni pagew ko ni ala sɔnna a ma ko dɔgɔkun nata ye Alihamudu Agi Iliyɛni a ko ani minisiri tɔ ninnu bɛnna o de kan ko n'o ko bɔra yɔrɔ min na sa k'u n'aw da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nka ko Mali kɔnɔ yan ale yɛrɛ bɛna welewelemada kɛ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen bɛna wele teletigiw webtigiw ka taa se journaux tigiw ma radio privé tigiw télé privé tigiw ni télévision soba yɛrɛ k'u bɛna ɲɔgɔn ye ka bɛn sɛbɛn kan sɛbɛn min ni o ni AES jamana tɔw ta bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ n'o ye kunnafoni dicogo ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na AES i n'a fɔ jamanakuntigiw ye a laɲini cogo min na u ka lajɛ senfɛ Bamakɔ yan IRD n'o ye Ala ma hinɛna Sumala Sise ka bɛrɛbɛrɛlitɔ ye olu kɔni ye communiqué kɛ ka kɛ ni AES ale sigili ye u y'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni nisɔndiyara k'a fɔ ko jamanakuntigiw k'olu ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ kɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ min ni o bangera confédération AES sigilen na IRD ko ale kɔni nisɔndiyara ko nin na kɛ yiriwali taali sira ye sa n'o bɛna bila sen kan IRD ko k'a bɛ jamanakuntigiw fo minnu ye hakilina sɔrɔ ka se ka nin sigi sen kan ko wa fana k'u b'a yira k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma olu kɔni na cɛsiri ni waleya bɛɛ lajɛlen kɛ min ye colonel Asimi ye danaya min dara k'a ka se ka sinsin IRD maaw ko olu bɛn u ye jɛrɛ in a ye laɲiniba fɔlɔ minnu kɛ k'u y'o kumaw fana mɛn ko ni ala sɔnna a ma u na to jamana ɲɛmaaw kɛrɛfɛ a ko lawaleyali la Kulukorokaw fɛ yen min ye denyɛrɛnin dɔ ye ni denyɛrɛnin yɛrɛ ye muso ye ale taara sɔrɔ kɔlɔn dɔ de kɔnɔ Kulukoro sibiri tɛmɛnen Subankaw olu fɛ yen kaso in yɔrɔ in tɛ sa wa ko kunnafoni minnu sɔrɔla sa min ye npogotiginin dɔ ye n'ale ye tilemakɛla ye a tun bɛ cɛncɛnbɔlaw de kɔrɔ taa ji soli ka na nin kɛ tan cɛncɛnbɔyɔrɔ fana n'a kow tɛ sa wa k'o de nana lasiri ka den sɔrɔ den sɔrɔlen k'a tɛ se ka segin n'a ye so samiya donna ale fana taar'o bila Babinu ka buwadingɛ ɲɛgɛn kɔnɔna na sapeur pompiers u nana den labɔ npogotiginin ka tɛgɛ sigi a kan hakili la k'a fɔ den yɛrɛ u y'o larawuli k'o lajɛ n'o y'a sɔrɔ fɛn m'a sɔrɔ Bamako Darusalam kaw fɛ yen min ye
min bɛ sigi sɔrasilakaw tɔgɔ la ale baaraw olu tun bɛ kunungo tribunal militaire u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye colonel Sumala Bagayogo ye ale tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ audience correctionnelle hukumu kɔnɔna na olu fana tun bɛ yen conseil ka bɔ sigida 4 kɔnɔna na o tribunal maaw tun bɛ yen juge militaire 4 olu tun bɛ kɛnɛ kan ko lajɛ in kun kɛkun ye min ye maa 4 maa 8 k'olu ta n'u bila f'u ye ka kɛ ni waleya ye waleya minnu n'o o y'o kɛ kiiri daminɛ la sa Sumala colonel a y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka rôle la kɛba ninnu ta ɲɔgɔnna tɛ nin ye ninnu ta ye 4 ye kɛba ninnu ta ye 51 ye ko o sɛbɛnnen don u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko fɔlɔ ye o bɛ maa ka maa min ni ale kɔni ale tun bɛ dɔrɔgu ani bengaliw ka tila ka sɔrɔsiya hakɛ mun fɔra ka olu sɔsɔ sɔrɔsi 2 ani civil 3 ko olu b'o ko kɔnɔna na min ye ko 2nan ye o ye sɔrɔsi min ni a ka marifa tunun'a bolo ani n'a tɛ sɔrɔsiya yɛrɛ hakɛ si bato deuxième classe sɔrɔsi dɔ o y'o ko b'o kun kan min ye ko 3nan ye ko nin de b'a dogo in kɔnɔ ko an yɛrɛ bɛ to k'o kɛ o ko dɔ y'i yɛrɛ kɛ colonel ye trafic d'influence usurpation de titre u y'o fana minɛ 4nan o ye maa ye maa min ni ale kɔni sɔrɔsiya hakɛw yɛrɛ mun fɔra sɔrɔsiw ka ko bɛ kɛ komi cogo min na ale tɛ sɔn o ma fiyewu o ye deuxième classe ye affaire 3nan in sa maa min bɛ yen ni ale y'i yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ colonel ye ka escroquerie kɛ ko o de kɔni ka affaire sera o kiiri sera ka kɛ tɔ ninnu u y'olu bila juillet kalo tile 30 la kɛra o ta ɲɔgɔnna ye olu ka kiiri bɛna kɛ min ye colonel Sumala Bagayogo ye a ko ko audience correctionnelle ko kɛ kun ye ka misaliya de di yaasa sɔrɔsi wɛrɛw u kana fɔ k'u b'o waleya ɲɔgɔnna kɛ ko nka ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko sɔrɔsiw yɛrɛ ka bɛnkanba n'a bɛ fɔ ma ko conseil général militaire ale ni marifa suɲɛ k'o ka ca ko ninnu na dɛ colonel ko n'i ye maa minnu ye ko n'olu minɛna o ko senfɛ olu bɛ se ka bila san 2 ka taa se san 5 kaso la min ye nɔminɛli o mana na ko k'a yira k'a fɔ k'u nɔminɛna colonel Sumala Bagayogo ko nka ko min nimisa yɛrɛ de b'a ale la ko n'u ye kiiri sigi don o don rôle kɔnɔna na ko min ye marifa suɲɛ ye marifakisɛ suɲɛ sɔrɔsiw bolominɛnw suɲɛni k'o bɛna kuma bɛɛ waati o waati ko o bɛna a y'a fara ka fana k'a fɔ ko armée dun kɔnɔna na ko n'i minɛna o la i bɛ bila i si kaso de la koyi wa i bɛ gɛn ka bɔ sɔrɔsiya la fana fura fosi tɛ a la ko nka ko bɛɛ n'a ta ko maaw ka ci ka gɛlɛ dɛ k'u ɲɛ tana ye marifa bilalen ye u ɲɛ tana ye marifakisɛ ye ko an dun bɛ waati min na sisan ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min ye marifakisɛ ni marifa bilalen ko n'i y'o suɲɛ ka t'o feere i m'o di maa wɛrɛ ma ni sɔrɔsiw jugu tɛ dɛ o de la ko maa minnu b'a waleya kɛ u bɛ gɛn ka bɔ sɔrɔsiya la pewu wa min ye waleya in ye fana yafa cogoya fosi tɛ a la colonel ko min ye escroquerie ye maa min y'i yɛrɛ kɛ colonel ye sa k'i yɛrɛ kɛ sɔrɔsiw ka ɲɛmaaba ye ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi ko sɔrɔsi cɛta min tun bɛ sen na waati laban in na kamalen k'a y'o kɛ k'a jufafa tewu ka musakaw minɛ maaw colonel Kasim Traoré don n'i nana n'i ka sɛbɛn i bɛ taa sɔrɔ non mais dɔɔnin di dɔrɔn i bɛ taa o k'olu ko cɛ in minɛna o de la ale kɔni ka kiiri o sera ka kɛ ko wa ko ale bɛ min fɔ o fana o ɲangini k'o bɛrɛ bɛnnen don u fɛ yen komi audience ko tɔw bɛ sen na sa a y'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma ko u na o fɔ ko nka k'ale bɛ min fɔ sɔrɔsiw ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la dɛ sabula olu b'u minɛ ka na n'u ye audience correctionnelle in na o ye k'o bɛ se ka ban ko nka ko min ye marifa suɲɛ ye ani munition suɲɛ in kɔni ko a tɛ sɛgɛn a t'o ɲinɛ o fɔli la sɔrɔsiw k'u yɛrɛ tanga o ma ko sabula o tɛ ko ɲuman ye o tɛ maa si tɔgɔ diya bi ka kɛ n'an ka jamana ale bɛ yɔrɔ min na a ko n'Ala sɔnna a ma ko min ye kalo tile 30 ye juillet kalo tile 30 kiiri tɔw bɛna kɛ ani cɛ ka jaabi le faux colonel ale fana ka jaabi o na di tomiyakaw fɛ yen tomiya min ye furaw ye o dira maaw ma maa minnu bɛ bi ni se tɛ olu ye fura taara ka di maa 300 ɲɔgɔnna ma tomiyakaw fɛ yen o kɛra nin tɛnɛn tɛmɛnen min ye furaw ye ale ni balo malo b'a la
ɲɔ b'a la sugaro b'a la spaghetti b'a la tulo bidon ko olu bɛɛ lajɛlen dira maaw ma PAM n'o ye programme mondial alimentaire ye ale de y'o di a n'a dɛmɛbaga jɛkulu ka fara Mali gouvernement kan ko nin ko mun kɛlen filɛ nin ye ko kan ka to nin waati in na yanni samiya ka ban ninnu ka se k'o kɛ u ka da dumuniw ye yanni kow ka nɔgɔya kuma tɛ nin waati in ka gɛlɛ cogo min an bɛ taa Sibi fana maa caman ye laseli kɛ min ye Bala Kante ale ye dugutigi ka kankɔrɔsigi ye ka kɛ ni waleya minnu n'u y'olu sɔrɔ ni ko minnu kɛra u ye an ka jɛ an ka Bala Kante ale lamɛn. Tɔgɔ Bala Kante Kalasa. Alhamdulillah ne kɔni ye dugu kɔnɔ yan ne ye conseil filanan ɲɔgɔn fana n ye ɲamakala ye dugu kɔnɔ ko caman bɛ yen n bɛ sɔrɔ kuma la bi tɛ an wasalen don dɔ tɛmɛlen kunun nin dugu nin kɔnɔ yan n'a fɔra ɲɛna ko yɛrɛ bɛ bɔ yan ko courant mɔgɔ min m'a fɔ ko fa bilala yɔrɔ ko courant yan ko bɛ se ka kɛ cogo di mais yan fan bɛɛ kɛlen courant de sokɔnɔla ni siyadala a bɛɛ kɛlen courant de bɛɛ ɲɛ b'a la o kɛlen wasoko ye an bolo o kɛ sɛbako ye a laban fana jiko gɛlɛya tun bɛ dugu kɔnɔ yan jiko gɛlɛya min tun bɛ manamana ko tɛ an ka kɔlɔnba filɛ tile bɛ fɛ misiri kɛrɛfɛ an muso n'an baw tun bɛ jɛ kɔlɔn na dugu bɛɛ lajɛlen dɛn tɛlɛ kɔlɔn kelen nin na kɔlɔn bɛ datugulen Musa yɛrɛ fa Falijan o tun bɛ taa yiri le da kɔlɔn da la waati dɔ mana se muso bɛɛ bɛ sigi ka mɔ kɔnɔ a bɛ yiri bɔ yen a bɛ komi ɲɔgɔnna bɛ kɔlɔn kɔnɔ juru min bɛ jigin a ka se juru 20 bɛɛ b'a fɛ ka ji sɔrɔ joona o jiko gɛlɛya o bannen bɛ an ni alimanw ka dɛmɛ sababu la a n'an ka dugutigi man ka kariya sababu la ba n'ale fana tun ma kari ni si tun tɛ se kɛ la kana yɛrɛ d'an ma ka ji d'an ma ka taara an ye fɛn dɔ la ɲini a mɛnna a ma se ka sɔrɔ latigɛ kɔnɔna la n'o ye sanamu kuse an kana jɔ a ma o koba ye o kɛlen filɛ an fɛ yan n'i y'a lajɛ i bɛ jɔ a ma mais fɛn dɔ don a bɛ adamaden tanga an ka dɔgɔtɔrɔso fana don o bɛ yɔrɔ min na o kɛra wasoko ye mɔgɔ dɔ b'o filɛ kabini yan fo ka dugu ban i fɛ ɲa bɛ i kɛrɛnkɛrɛn fɛ a bɛ ka dɔgɔtɔrɔso nin filɛ wa n'i donna kɔnɔ o ka bon n'o bɛɛ ye a kɔkana ka ɲi a kɔnɔla ka ɲi ala ye an gɛrɛsɛgɛ dɔgɔtɔrɔ min fana la alhamdulilayi a bɛ se ka baara la an ka matɔrɔn bɛ se ka baara la an ka dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka baara la nin bɛɛ ye an wasa bi n'o bɔra yen fana lakɔliso min filɛ ka lɔni n'i ye lakɔliso nin ye bi kabako don dɛ ni ɲɔgɔn tɛ yɔrɔ caman na ala y'o bɛɛ lajɛlen don an gɛrɛsɛgɛ la an tulo ma diyalen fana an ka balontan kɔnɛ ko kuran yɛrɛ sira in ka ban parce que poto turu la fɛn min fɔlen fana an dalen don a la a bɛ kɛ o la hali bi an bɛ segin ka sala fo ka alimankɛ fo k'a ka muso fo ka tɔgɔ di Buguri Jara fo k'a tanto k'a barikala a ye minnu yɛrɛ ye farisogo dɔnni ka bɔ Bamakɔ ka na an fɛ yan k'a fo o baara ɲuman na a diyara an ye sabula an sigilen ka na an kumakan ta ayiwa ni a tɛ o tɛ yɔrɔ si sɔrɔ an b'o foli n'o tantoli n'o barikala kɛ a ye komi denmisɛn kuma don kuma ɲɛnama tɛ an kɔnɔ kosɛbɛ n'o t'a tun ka di an ka fɛn fɔ min b'a wasa mais dugu kɔni wasalen don yerenko la jiko la sirako la kɛnɛyasoko la ani karansoko ka kɔn dɔgɔtɔrɔso kura ni yɛrɛ ɲa kɔrɔlen ni o tun tiɲɛna o y'o dilan ka se dilali dan na i mana don yen bi kabako don an ka directeur yɛrɛ hakili bɛ sa an b'a fɔ k'a tanto ka barikala a n'a ka kalankɛɲɔgɔn o y'u seko kala denmisɛnninw ye an sewalen don yan fan bɛɛ la hakilina min kɔni mɛnna fɔlɔ ko fɔ ɲɛna o kɔni ye nin ala sɔn ka se maraba ayiwa nin kun ye Bala Kante Kalasa dugutigi ka dangan n'an bɔra Kalasa ani Sibi an bɛ taa Bananbakaw fɛ yen Abubakar Kaɲasi ale de taara ka kɛ olu ka CNJ ɲɛmaa ye Bananbakaw fɛ yen a kalata kɛra sibiri tɛmɛnen min ye biro sigi o senfɛ biro min ni ale fana sigilen don yaasa ka se ka baarakɛbaliya k'o kɛlɛ sigira olu kɔnɔna na maa 23 o de bɛ biro in kɔnɔna na min ye musow ye olu ye 6 ye a la Burɛmukaw fɛ denmisɛnninw olu ka vacances o kupu bɛ sen na fɔ ma ko TGV 2024 ta ye nin ye sa o kɔni kurumokarili kɛra kunungo min ye baara in ye sa a kɛkunba ye min ye ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ k'o don sifinw ni ɲɔgɔn cɛ Burɛmu fantan 4 bɛɛ lajɛlen min ye équipe 12 o de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn da in na a ko kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna min ye plateau ye ale ye se sɔrɔ Azagaria o kan 2-1 o 2-1 min ye Faransi ye o de kɛra ale fana na Espagne fɛ kunungo Euro o demi-finale fɔlɔ la
demi-finale finala yi o be tan bi Pays-Bas ale ni Angleterre ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bape ko u ka kunungo balonta ko a man ɲɛ ko a kun gɛlɛyara kojugu ko ni équipe min bɛna ko équipe ɲɛnama don dɛ ko ni équipe ka ɲi ka ban ko kuma t'o la k'olu bɛ segin ka taa so ko ale yɛrɛ bɛ t'i lafiɲɛ ko yanni a ka ko kura wɛrɛ daminɛ yaasa ka se ka baara kɛ k'ale kun ka laɲini ye a ka se ka kɛ champion d'Europe ye k'a ma se ka kɛ champion d'Europe ye ko fɛn wɛrɛw bɛ yen baara wɛrɛw bɛ yen k'a bɛ t'i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ so k'a n'a ɲɛsin o ma Lionel Messi ale ni Argentine olu bɛ Copa a finale la min ye bi filanan o donna Messi yɛrɛ fɛ u ye Canada de bati 2-0 ka taa finale la n'Ala sɔnna ma demi-finale tɔ kelen dɔ o fana bɛ taa bi Copa America la min ye Mali ye sa yan ale kɔni bɛ labɛn na ka Malawi kunbɛn ani Malawi min kan ka balontan kɛ min ye Coupe d'Afrique Maroc 2025 o éliminatoire hukumu kɔnɔna don sɔgɔmada in na taa an b'o jɔ yan ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa maa kun sɔgɔlen don an na Keba ale tun bɛ yan ka taa fara Amara kan n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ